Alajabaga malikono maliko kanka foni tanube lase belajilema fefe sogoleba anani wakati la sefla media bololo sirafe ni sangani wakati la anka foni tanube belajile anga pa Facebook anga pa YouTube anga folibe alajabaga na kanba be jenfanta anande ani mamnya bana jabarani so sanfe mi Zara TV anga foni tanube lase afle baga na kanba belajilema mi assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abaka émission madi Kene ka Faida Kene Mamadou Kene Mamadou Kene Aramade mogo fika glan tugumna ukaddu mum fika wulu kan tugumna kabuka ni chen horonya ni dami ani muri chen tuguye abu Kene baglo bi sef la wulan tamana kana se morika jonfi nana se musabugo kana se Mustafa dinfi ni Cheick Mamadou Kouma zawagati morike dokuti doku NAFOLO BARA WILIBALY tigi doko muruni dalu doko kabako muri nyoro fo donba kacha me beti chenti donba ka wole yere la ma chama ma keme betado kama se fula ka wulika jo sabati katama ka do donba chedmanka malama ga mi mi gane flanere be moru ni nyonta ne ni mori chamanjera aha ba mi moru do ani ma chamanjera ani ma chama ko nyon kalam a chentigi na galondigi billahi ni ba ni na on tawani chentugu jera ani moru jera mimi chenga miti chenga ani bado tabu ani lejera ora to nyoro fati se fulani don ba be kunule tukunu bana abinde ni chemu kunyo ni watula ani ni sangala billahi le chentiki se ba mu wulo mandula ka chentiki ni golontiki ka bodo nyona ani chentugu rebe ka tamani ani wala ani ginotiki moria ginotiki ani lebe ka ta ula kana do beka beta do beti muri ala ma beda muri akama ala ma beda dalute bebolo beti fefere kuma na kacha don baga kuma na kacha fungalo fleka fe ay debi fungalo ma fe umna kulo damne umna kulo radio solo umna kulo internet safe ma beti chentiki chenta bela ubala na fulu nyini kama uba yina soro kama uba yina la kowar kama ani mami mala dalu kama te vleba do chugodi bo don ba be dalu kama chugoti muinda kumanare aramado me muri wala magorila kata don ba fi amago kama don ba mi mfika aramado mogo glan ora fore mabo muri fore mabo don ngela itara mago mi ngama ikayo glana ore kama anka munu kama ya do kuma ka specialty fendoti ako donna ya nga ngomurge jengone be muni doni fendme ako se flani ne nga wo mimi dogata me jen fen beka moriani doni kono men NAFOLO BARA de dogata me fen beka kama to gele ala ka bo kono ka ke sorotigi kama to sorotala ka do sorokono ma fenta ku nga fenda mani doni akwale gazigere nyenyi gazigere me sorodi mama na me NAFOLO kunshi mama na be era kunshi mama alega moria konna la le mi alega spécialité route nyoro fo don ba benara spécialité ay docteur benara spécialité docteur ti sera ke bebe bana be do sa la docteur ke ye bana be do be ken beniga spécialité do akwa lega spécialité la be moria nyedo ama fo abe se moria bela ma be moria nyedo afika ma mo glanga ma bo dingo na afika dendi mama
a bɛ se ka furu di maa ma, a bɛ se ka degun wuli ka bɔ maa kan, a bɛ se ka siri wuli ka bɔ maa kan, a bɛ se ka karabali kɛ maa ye muso ko ni papiye ko ni baara ko la. A ko mɛ nin bɛɛ kɔfɛ rese fila ne ye min ɲini k'a dɔn, ne Mamadou Kouma, ne Mustafa den Kouma, ne ye min ɲini k'a dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, a ko de ye nafolo baara ye. Kuma y'a fɔ b'a bɛ se nafolo baara la. Bilahi talahi la ilaha illallah ne yɛrɛ sɔnna bo kuma bɛ parce que kuma ye nafolo baara cɛw ye, a y'a baara muso ye, a y'a baara denmisɛnnin ye, a y'a baara makɔrɔba ye, olu ye jaabiw di bo cɛnabu ye nafolo sɔrɔ, b'u donna sɔrɔ kɔnɔ, k'u kɛra sɔrɔtigi ye, k'u ka vie falen na, o tun bɛ cogo min na a bɔra ten. Sɔrɔ tun b'u la dɔ farala kan, o relation kura sɔrɔ la. Nafolo baara tɛ foyi ye sababu kɔ. M'o f'i yɛrɛ n balimakɛ, nafolo baara foyi tɛ sababu kɔ. Nafolo baara bɛ na ni sababu de ka relation di, ka dɔ fara garisɛgɛ kan, ka na ni sababu caman ye, dɔ bɛ se ka fara sɔrɔ kan tuguni. N y'o de fɔ, maa si ka baara tɛ nafolo d'i ma, maa si ka cɛsiri tɛ nafolo d'i ma, maa si ka plan tɛ nafolo d'i ma, maa si ka wulikajɔ tɛ nafolo d'i ma, fɛn jumɛn bɛ nafolo di maa ma sababu? A ko nafolo baara sababu de b'ale bolo. Ka sababu baara ma ye i ka se ka don nafolo kɔnɔ, i ka se ka don sɔrɔ kɔnɔ, i ka se ka k'i yɛrɛ ta ye, i kana siri maa la, i ka laɲini ka se ka sabati. A ko ale y'o de ɲɛdɔn. Wagati min na Cheick Mamadou Kouma bi n'a baro la kosɛbɛ, n kelen de bɛ ka émission kɛ n'a baro la, baro diyara, a nouvelle dɔ fɔ n ye fɛn dɔ ɲini a fɛ a sɔnna, o kama n ko n bɛ bɔ n m'o fɔ diɲɛma ye. Nafolo baara ye tiɲɛ, hali ni ne lajɛ na dɔ tiɲɛna, ne b'a dɔn ne se fila ye kun tɛ ta, fɛn dɔ de ye ne kɛ tan, i ko dɔ de. O la i fɛnɛ ka vie ka falen, k'i ka ko falen, a tɛ taa fiyewu, i ka don sababu tigi ɲumanw kan, n b'a fɔ Mamadou Kouma. Bilahi Kouma ye nafolo baara ne yɛrɛ ye, ne y'a jaabi. Sabu Kouma y'a ka baki za wagati baki jɛn bɛ ka kule baki min na, baki min n'i y'a ju i tigɛ ala kalela bo fantanya bɔra i kan, baki min bɛ n'i y'a ju i tigɛ sɔrɔ bɛ nati, baki min bɛ n'i y'a ju i tigɛ dawula bɛ nati, baki min bɛ n'i y'a ju i tigɛ la i bɛ tigɛ bɛ don ko o ko la ala bɛ barika dɔ la, baki min bɛ n'i y'a ju i tigɛ ala bɛ ka wari basigi, baki min bɛ n'i y'a ju i tigɛ ala bɛ relation sabati i kan, baki min bɛ n'i y'a tigi tigɛ a bɛ sɔn ala bɛ sɔn i ka ɲɛnamaya bɛ n'o ye za wagati baki. Ni za wagati fɔra murudenw bɛ za wagati dɔn, za wagati gindo dɔnbaga maa min ye za wagati gindo dɔn ka tila ka kɛ fantan ye bilahi a t'a dɔn. Muruden o muruden bɛ za wagati dɔn bilahi a bɛ kulonkɛ ni cɛw la ni nafolo ye. Muruden o muruden bɛ za wagati gindo dɔn bilahi a bɛ kulonkɛ nafolo la de. Sabu za wagati bɛɛ bɛn'a kan, kira Mamadou Mustafa b'a kumana za wagati kan, kuranɛ yɛrɛ kumana za wagati kan, ko nafolo sugu ka za wagati dɔ ka fantanya ayi m'a dɔn. Ni morikɛ ko a bɛ se za wagati baara la, morikɛ yɛrɛ bɛ cogo di? Ayiwa o de b'an fɔ, dɔnniba e ko e bɛ se nafolo baara la, o tuma nafolo man di e ye wa? Ala bilahi ne y'a dɔn Kouma y'a k'a yɛrɛ, wallahi a ye nafolo baara k'a yɛrɛ, sabu Kouma yɛrɛ garisɛgɛ ye tama tama ye fɔlɔ. Bilahi o kama za wagati baki a y'a labɛn, a ko n'a b'i tigɛ la sɛgɛn o taara, n'a b'i tigɛ la gɛlɛya o taara, n'a b'i tigɛ la relation o bɛ sabati, n'a b'i tigɛ la nafolo o bɛ sabati, n'a b'i tigɛ la sababu caman o bɛ na, n'a b'i tigɛ la i kanu bɛ maaw minɛ, n'a b'i tigɛ la a bɛna ni sababu ni sababu ye k'i bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Ça veut dire wagati gindo dafalen b'a la, ale kalekaw de b'a la, ala yɛrɛ kalela n'i ye nin kɛ ale bɛ nin kɛ, Kouma ko b'ale de don a la. O za wagati baki dira ne ma, a baarala maaw ye, cɛw ye, muso ye, denmisɛnninw ye, maakɔrɔba ye. Ayi sisan za wagati témoignage jiginna ne kun sisan WhatsApp kɔnɔ, bilahi talahi ni kuranɛ cɛ yanni n ka don émission na sisan a témoignage k'a fɔ n ye za wagati ta n ye nafa sɔrɔ, a ka gɛlɛn tile ka ban ka bin n'a ma témoignage sɔrɔ za wagati baki la.
kuma n ye za wagati ta ta se fila n y'a ta kuma fɛ ta n ka ɲɛnɛmaya falen na n y'a ta n ye nin sababu sɔrɔ n ye nin sɔrɔ n ye nin sɔrɔ a ka gɛlɛn tile ka bɔ ka bin ni maa dɔ ma témoignage fila saba naani don dɔ la a taara bɔ 7 tile kelen ala o ala tanu isa an bɛ bɔ o dɔnnibaga kɔ ka taa an kunkolo di jɔn ma an bɛ bɔ morikɛ kɔrɔ ka taa an kunkolo di jɔn ma moriya kun ye jaabi de maa min bɛ ka jaabi bɛ ka sɔrɔ maa min ka moriya baara la n'an ma taa o fɛ an bɛ taa jɔn fɛ yen o kama a ye bagi in dilan ka di ne ma za wagati bagi a gansan tɛ d'i ma dɛ kuma b'a ni nasi dɔ de d'i ma ani safunɛ dɔ ka siri tigɛ ka bin ka garisɛgɛ sabati i kan ka juguya ni nari k'olu bɔ i kan ka sɔrɔ ka bagi in don i tɛgɛ la bagi in gansan tɛ di maa ma dɛ ani fɛn dɔ de bɛ ci e mori bɛ yen koyi parce que a ko n ko kuma mun na i bɛ bagi ni fɛn dɔ di a ko se fila n'i ye bagi di maa ma ka siri to a kan dun n'i ye bagi di maa ma ka juguya to a kan dun n'i ye bagi di maa ma e ma ka sira ko k'a jɛ ka siri ni nari bɔ a kan ka sɔrɔ ka bagi d'a ma ka o ka sɔrɔ ka jalibu kɛ ka samali kɛ ka s'a ma o de kama n bɛ nasi ni fɛngɛw d'i ma siri ni juguya min b'i ka ko la ka sira jɛ i ka sɔrɔ ka bagi don i tɛgɛ la n ko bilhak bilahi tiɲɛ bɛ i ka dalili la o kama n ye kuma ka bagi don a ma 14 jours bɔ 14e jour na tile 14 o bagi donnen kɔfɛ tile 14 ala sɔnna se fila tigɛ dara miliyɔn caman kan dɔ ye bonya n'a ye ala ka si in kɛnɛya da n'a tigi ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka yɛrɛ k'a ye sabu a y'a dɔn ye ala ka yɛrɛ k'a tigilama ye maa min y'a kɛ yala foyi tɛ sababu kɔ sa o kɔfɛ relation caman o kɔfɛ koba caman o kɔfɛ ɲɛnɛma caman bagi donnen ne yɛrɛ tigɛ la cɛw fana y'a don o ye ɲɛnɛma sɔrɔ ala n terikɛ an t'i nɛgɛ sa za wagati bagi filɛ ni kuranɛ cɛ n'a ta dɔrɔn kɔrɔbɔli kama ma da ko la dɔnni tiɲɛ n'o nkalon n'o na don bilahi za wagati bagi in ye tiɲɛ a ye ne ka ko dɔ fati a ne ka ko fati dɔnni ye tiɲɛ dɛ o la n terikɛ jigin whatsapp kɔnɔ ni maa mago bɛ bagi in na 00 223 74 48 36 42 74 48 36 42 za wagati baki k'i ka ɲɛnɛmaya falen k'i ka ɲɛnɛmaya afiri bolo jigin whatsapp kɔnɔ yala walahi za wagati cɛ ne kuma de taara Côte d'Ivoire an taara tournoi la bilahi an ma bɔ yen cɛw sɔrɔla musow sɔrɔla min ye za wagati bagiw ta an ma taa fiyewu an ye tile 17 kɛ tile 18 na an ye labɛnw sabati tile 19 an donna Mali la bilahi don min na an bɛ bɔ Côte d'Ivoire mɔgɔw dara an kan ka taa an bila aéroport la client moriya kɛra maa mun ye n'a ma jaabi u tɛ taa nɔfɛ bilahi an ma bɔ yen fiyewu o mɔgɔw tora jaabi di kuma i ka za wagati ta an ye nɔ ye kuma an y'i ka nin nafolo baara kɛ bilahi bɔbali ala ye sababu caman d'a ma o kɛra k'an to Ivoire o de kama n ko kuma n'a y'a sɔrɔ voyage la ni fɛn diyara ne ye ne ka Ivoire taga la ne nimisi wasara o kɛra mɔgɔ ye duwawu jaabi min sɔrɔ an taali non ko foyi tɛ ne ma nisɔndiya foyi la i ka foyi ne nisɔndiyara o de la maa ye musa jaabi min sɔrɔ danaya min ne dar'i kan i y'a danaya dafa i y'i se kɛ maaw kan maa caman bɔ gɛlɛya la Abidjan a ye sini o Abidjan kelenw de bɛ ka na diɲɛ don o don yala a ɲɛna koyi mɔgɔ tun bɛ ka t'u balimaw ta a ye na n ye nin kɛ kuma fɛ a ye nɔ dɔ bɔ mɔgɔ bɛ t'u balima ta ka na kuma za wagati di n balimaw ma a kɛra Côte d'Ivoire za wagati a y'a sɔrɔ a tigilamaa nana ta a yɛrɛ nafa dɔ y'a la a ko a taara a kɔrɔkɛ nɔfɛ ka na n'o ye fo ka na dɔ ta a taara a balimaw nɔfɛ fo ka na dɔ ta o sabu ale ye min ye ale ka vie falenna wagati min kɔnɔ fo ka n'a lajɛ sababu ale y'a ta dɔrɔn ala y'ale ka jaabi kɛ ale yɛrɛ ka jaabi tɛ la ne ta ye ala sera ka fatuwa dɔ k'ale dɔrɔn k'ale ka ko dɔ dayɛlɛ ko dɔ bloquelen k'olu dayɛlɛ a y'a kɔrɔkɛ n'a a ka mɔgɔ caman ta ka na fo ka na bagi ta yala dɔnni ye cɛ dɔnni ye wilibali ni dɔnni banna don min na ala bɛ diɲɛ wuli ne tɛ tɛmɛ ni za wagati bagi n t'a fɔ ka tɛmɛ nin kan wilibali n terikɛ e maa min bɛ damanda la e maa min bɛ jago la e maa min bɛ i bɛ baara ɲini fɔ na za wagati bagi ɲini ka don i tɛgɛ la bilahi n'i y'a don talahi n'i m'a tana tiɲɛ n kalila kuranɛ la i b'a nɔ za wagati tɛ ci koyi ala tɔgɔ min bɛ za wagati ye baara de a tɛ ban maa la e de bɛ se k'a tiɲɛ gindo alimami ɲuman na maa de bɛ se ka ala tɔgɔ janfa ala tɔgɔ tɛ maa janfa za wagati olu dɔ de n balimakɛ i jilaja a dɔ ka i tɛgɛ la i kɛra k'i to diɲɛ fan o fan
billahi cɛma la a bɔra yen n ko nisɔndiyalen do bi mun na don na ne kuma ye baro kɛ a ko a ka nafolo baara dɔ bɛ yen ko Bafima nafolo baara a ko mais se fila ne t'a baara maa bɛɛ n ko kuma mun ne t'a baara maa ye a don ma a yɛlɛla n ko kuma n ko yɛlɛ tɛ nin na dɛ n terikɛ n ko mun na e tɛ Bafima baara maa ye a ko se fila n t'i janfa a ko se fila billahi fɛn dɔ bɛ Bafima nafolo baara la n'i y'a kɛ maa o maa ye n'i y'a kɛ maa o maa ye Ala b'a tigilamaa ka sɔrɔ bonya ni e ta ye e maa min b'a baara n ko morikɛ n'o don n k'a baara maa ye maa ka sɔrɔ ka bonya n'i ta ye n ko n'u ka sɔrɔ bonya n'i ta ye n'u ma kɛ fitiri wale n k'olu kelen de bɛ tila k'e sɔn k'i waleɲuman dɔn n ko i b'a fɔ i ye nafolo baara kɛ maa ye ayi sini maaw bɛ k'i waleɲuman dɔn dɔ bɛ wariw ci ma wagati bɛɛ i yɛrɛ b'o fɔ k'a fɔ ko i ye nin dɛmɛ u y'a kɛ tan u b'a ci ma u bɛna bɔ yen ne yɛrɛ nana kuma fɛ yen kuma de la ka nafolo baara dɔn Ala y'a jaabi tigilamaa ye ne sɔn kuma yɛrɛ fɛ kuma bɛ ne bi o kɛra n ko a ka di ne ye i ka Bafima nafolo nin baara ma ye a ko se fila ne ko ten an ka baara a don a ye maa dama dama ta a ye Bafima baara Ala sɔnna olu camanba olu maaw caman ye jaabi sɔrɔ k'a fɔ ko Bafima baara a jaabi bɛ ka sɔrɔ maa bɛ ka résultat di a ka nafolo baara la Bafima nafolo baara a ko billahi n'a y'a kɛ wallahi Ala kalela ale yɛrɛ tun ma kalela a dayɔrɔ laban na a ka alikiyama a dayɔrɔ laban fibiri ɲɛ kelen a kalela a la billahi Ala ta kɔ Ala bɛ sɔn e bɛ don sɔrɔ kɔnɔ billahi n ko morikɛ n'o dalilu b'i bolo n k'o di maa o ma sa kɔrɔbɔli kama Musa maaw sɛgɛnna nafolo baara la mori bɛɛ ko b'a bɛ se nafolo baara la mori bɛɛ t'a ɲɛ dɔn mori bɛɛ tɛ se Ala ma mori bɛɛ d'a kama nafolo yɛrɛ tɛ morikɛ kun kuma b'ale ka baara ma ye mori bɛɛ tɛ se dɛ mori bɛɛ t'a ɲɛ dɔn fɛnɛ billahi kuma bɛ se sabu a y'a yira ne la a ko Bafima baara se fila wallahi n'i ka baara maa min Ala bɛ sɔn i bɛ fara sɔrɔ tugun a ko a kalila kuranɛ la a kalila alikaba ma la yala cɛ mun y'a baara o b'a dɔn sa cɛ mun y'a baara Bafima nafolo cɛ mun y'a baara o tulo bɛ se fila ye ko n bɛ ka min fɔ ni nkalon ni tiɲɛ ni u b'a dɔn o kama bi n sera morikɛ ma n ko morikɛ mɔgɔ tɔɔrɔ la parce que mori cɛyara cɛntigiw u bɛ ka maa ka wari minɛ tunkaranko bɛ ka sɛgɛn nafolo ɲinini na maliyɛndenw bɛ ka sɛgɛn nafolo ɲinini na mori bɛ k'a minɛ k'a dun a minɛlen appel tɛ ta téléphone tɛ ta o tuma aw fɛ ko danga de bɛ tunkaranko quoi ou bien aw fɛ danga de bɛ wari ɲini na quoi danga t'u kɔ dɛ danga t'u kɔ bilayi tunkarankɛ kana sɔn i ka wari ka taa mana ko la kana sɔn i ka wari ka taa pana ko la morikɛ bɛ se k'i ka wari minɛ a b'a se k'i appel ta cogo di n ko kuma n ko bɛ ka kɛ maaw la nafolo kama yan o bɛ ka kɛ maaw la parce que nafolo nege bɛ maaw la wari bɛ minɛ wagati min na appel bɛ ta téléphone bɛ ta o wagati mais wari cilen wari talen e tɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ ci kɔnɔ o ma wari bɛ ci ma wagati min e tun bɛ mun na e tun tɛ ci kɔnɔ n k'o la n k'i ka Bafima nafolo baara n ko a to tunkaranko min k'u ka wari tiɲɛ muru la wari minɛlen kɔfɛ appel tɛ ka ta vocaliw tɛ ka lamɛn n k'a ka di ne ye i k'a di maa o maa fɛ o ka bɔ nin gɛlɛya la nɔgɔya la a ko se foyi ye ko ta n ko awɔ a ko bɔn se foyi bɛ fɛ ka maa joli ta ne ye maa dɔ fɔ a ko se foyi o ka ca ma sabu n'i y'o maa ta bilahi n tɛ se k'u bɛɛ ka baara kɛ a ko baara in fanga ka bon a ko n'i y'o maa bɛɛ ta pewu n tɛ se k'u ka baara kɛ mais n y'a fɔ b'a nana se maa 20 ma a ko problème t'a la b'a bɛna maa 20 ta Bafima nafolo baara la nɔgɔya dan na k'i da dɔɔni na nɔgɔya dan k'i da dɔɔni na dɔɔni k'i da la nɔgɔya dan maa 20 fɔlɔ bɛ jigin WhatsApp kɔnɔ mais a mɔgɔ 20 fɔlɔ la n y'a ɲini a fɛ n ko kuma kana bɛɛ kɛ maliyɛnden min bɛ Mali kɔnɔ yan dɛ kana bɛɛ kɛ Ivoirien frère kana bɛɛ kɛ Burkinabé an ka japu an ka k'i ka hɛrɛ ka se nin dugu bɛɛ la maa mun sigilen bɛ Faransi i ka hɛrɛ ka don maa 20 na i ka maa dɔ ka bɔ yen
Mami me Italie ala kiga madoboy. Mami Espagne ala kiga madobe. Mami Tunisie Algérie. Maga ala kiga mabebo jamana dola. Anna dana ma kelengelema. Jamana beti sira soro. Mani jamana ma mwansira gado ma kelengele. Koke ma mwaye. Ka baro ye nogaya la kuma u ka bɔ gɛlɛya na ti sa dɔ kɛra muru ye maa tɔɔrɔ mori bɛɛ ko b'a bɛ se furabɔla ni mori tɛ kelen ye maa min ye furabɔla ye o b'i jɔ ale bɛ maa kɛ nafolotigi ye maa min ye bana furakɛla ye o ko a bɛ maa kɛ nafolotigi ye o maa bɛ taa o kama kuma kɛlen bɛ ka maa mugan n'a dafara a bɛ dan ye. Parce que a ko n'a tɛmɛ n'olu kan a bɛ tɛmɛ ale yɛrɛ dɔnko kan a tɛ se ka bɛɛ baara kɛ a baara fanga ka bon maa mugan fɔlɔ bɛ jigin WhatsApp kan i kɛra Faransi i kɛra Italie i kɛra Espagne i kɛra Angleterre i kɛra Mali yɛrɛ la i kɛra Côte d'Ivoire i kɛra Burkina i kɛra Gabon Guinée Équatoriale i kɛra diɲɛ jamana o jamana kan maa mugan fɔlɔ bɛ jigin i tɔgɔ o k'a sɔrɔ i labɛnnen nɔgɔya dan kɔni o y'a sɔrɔ i labɛnnen 00223 74 48 36 42 quoi be bara min ko a fui ma bafima nafolo bara ala ta ko ta ti lupe a ko ale de a fo Mustafa de bale a fo ta a ko se fla ne de a fo billahi habike a ko wallahi habike ma muhammad na do a kala ma mo kala abana jabi chuko na ntna fo nyo ya e bafima nafolo bara aya bara choya aya bara muso ya naga kuma chole jabi soro ulu kera fen be ulu u boro choya la ko vi falena la mama mo balo ka jigi WhatsApp kono 600 00223 74 48 36 40 billahi kuma ben nafolo bara do sabu kuma ka vogali mene ku témoignage la nye nafolo bara do na bara betu nafolo bara doro nya bara kuma ta nyana nya bara ta nyana nya bara ta nyana bara ta nyana billahi keme iriga ni ku imadfo nwole ma vogalu tshi mamu yake abete mo ba aya Kene ere don ba mi nafolo bara ni ya no fa akaka nga fo mai no do de la chefa bara nei ko abe nafolo di mama aya kechugo na fonfo kube wardo do kono bo fongolo kono kiba do la trudala do amanya ne afo ngamanya fure ashire me bulu begara fura bola bo che afura u defele u be che afura bori la abegalu centala u defele una la bam la prevu ran la datado a defele bia i triglo che afura la ora to ngo fura bola ni morte kele ula andale be centugu la centugu kuma na nyo ma me siga ke mai nabin ule che o kama bafima nafolo bara ma mo ngam nyinero ma ko tela ga jigi WhatsApp kono akana dafima na dafara save la data la re note aha me boy kle sabadalu kle saba mami be siri juguni na de jugu kelebe ki senga I gazige jole do kak ika fol ta chogola kle saba ki ka ko sega chogola ay foni ma bo zawati nashi zawati ushula kle saba dalu ni zawati bagi feratigele na ize ba be kan ne kle saba ki ka ko daele kle saba ki ka ko daele ki ka nyana ma daele kle saba kono no de iben tai ka itilize kle saba ti dafa fiu ire ba do chena falendo do ne ka kula no 00223 74 48 36 40 anti ja kuma ka ko kan ora to don ma mana kan ya mo fo nai kise mami ngako la bilahi aka kango ira mala beta do sabu do ya kan ya manya do nsefu la yere do ya Kene ya manya uya ke mo nkala ga mo nganya na mami soro la ba manya kacha ani beti sigi ani beti je beta do no be fara baraga ne refo we fendo di sefu la ne se na kai amadi mo mamai
kama ani bɛɛ tɛ jɛ tugun n'a ye ni se fila ni maa min kunkolo bɔlen bilahi ala ta kɔfɛ m'a fɔ o bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mɔgɔw dilan mais bilahi o bɛ dalu min kɛ a b'a dɔn a bɛ moriya min kɛ a b'a kalan a b'a dɔn dɔnni ye tiɲɛ dɛ walayi kuma ye dɔnniba ye kuma ye tiɲɛtigi ani cɛw min bɛ ka taa tiɲɛtigiw do bi ani cɛw min kunkolo bɛ ka bɔ tiɲɛtigiw do kuma ye tiɲɛtigi ye bilayi confirmation confirmelen do a y'a dɔn bilayi kuma garisɛgɛ sera kuma b'a dɔn ni diɲɛ bɛɛ a b'a dɔn a b'o dɔn a b'o maîtriser a b'o dɔn sanu ɲininaw a bɛ garisɛgɛ ɲininaw de commerçant kuma b'a ɲɛ dɔn a ye kuma wele sanu ɲinina ni commerçant a y'a wele a ye jigin a kun whatsapp la sirijugu ni darijugu bɛ maa min kan a ka siritigɛlan a n'a nasi olu bɛ yen a n'a safinɛ ka siri ta ka bɔ i kan siri n y'o de fɔ siri ye fɛn dɔ de ye a kɛra bɛ bɔ caniveau ji bɛ woyo yɔrɔ min na ni sanu ni nɔgɔ cayara yɔrɔ la ji bɛna jɔ o siri bɛ maa garisɛgɛ jɔ de k'i ka yɛrɛ jɔ ten mais n'i y'a yɔrɔ nettoyer ka na nɔgɔ ninnu ta ka bɔ a la ji bɛ boli a boli sira fɛ bon o bɛ ten de n'i ye siritigɛ kuma min ka siritigɛlan ta k'a ko nɔgɔ min bɛ garisɛgɛ ni i ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ a b'o de ta k'o bɔ garisɛgɛ bɛ boli a cogo la sɔrɔ bɛ boli a cogo la i ka ko bɛɛ bɛ fɛ a cogo la siritigɛlan a y'a labɛn shamsuli bilali b'a la wadudu b'a la ka na se ala tɔgɔ caman ma min bɛ se ka kɛ tangana ni kisi ye ani kanu ye parce que a kɛra ka siritigɛlan dilan n'i ye ko n'a ye siri kɔfɛ ala a bɛ se ka garisɛgɛ d'i ma cogo min na k'i ko diya maa ye sɛbɛn n'i diyara maa ye maa bɛ se k'i fɔ o la an bɛ bɔ yan ka misali fitinin dɔrɔn de fɔ za wagati bage wilibali do dɛ a ko a ka sagajigi kanfin sagajigi jɛma kanfin sagajigi jɛma min bɛ yen ni kanfin b'a la a ko a bɛ k'o nafolo baara fɛnɛ kɛ maaw ye ni maa min mago b'a la a ko o ka ɲi commerçant bolo o ka ɲi sanu ɲininaw fɛnɛ bolo o baaraw ni maa min mago b'a la o ka jigin a la whatsapp kan mais bafinma na maa 20 de bɛ ka taa n bɛ segin a kan maa 20 a ye min ne filɛ nin ye t'e jigin yanni maa 20 ka dafa n'a dafara b'i bɛ se fila wele n tɛ se kɔrɔbɔli kama jamana bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la k'a dabo dɔnni ye tiɲɛ o kɔfɛ suratu nariya foli tasumalama foli sanpɛrɛlama kira ka foli a ko b'o nafolo baara fɛnɛ bɛ yen bilahi kuma kalela émission na yan bon a bɛ kale ne ye wagati bɛɛ a ko se fila ale de nafolo telima fɛnɛ suratu nariya nafolo baara nafolo telima do sabu kira ka di ala ye toro a ko kira ka foli de do suratu nariya suratu tasumalama de bilahi a bɛ ala deli ka jalibu de kɛ ka kira don ani ala cɛ ka kira don i ka nafolo ko la ka kira don i ka laɲini na ka kira don i ka ko la ka se ala ma ala bɛ sɔn a bɛ kɛ bilahi i bɛ ala wele a tɔgɔ la ala bɛ ban i bɛ ala wele cɛw tɔgɔ la ala bɛ ban mais ni ala wele kira tɔgɔ la ala bɛ sɔn diyagoya ala bɛ sɔn sabu ala yɛrɛ y'a diyagoya a yɛrɛ kan mun na n bɛ kisa fitinin ma n bɛ bɔ don min na an fa yɛrɛ ma ala futinana kɔrɔ ka jigin a jiginna dugumakolo jukɔrɔ an fa yɛrɛ ma wulila don dɔ la ka ala yafa deli a ye ala yafa deli ni rahmani ka yafa di ni rahimi kudusu maliki kira ala tɔgɔ foyi tɛ yen a ma ala yafa deli ni tɔgɔ min ala ma sɛgɛ walon ka k'a la mais don min na sa ala a sera zamzamiyu ma makiyu madani zuru mati zuma kenati zu izi zul fajri mutihum kadam siriki zamzamiyu a sera bashiru ma don min na fatima fa ali burankɛ na ali fa ani ali kɔrɔkɛ asani usini mɔkɛ a sera o ma don min na kisi nɛma b'a n'a su dungo sanu ma a sera kira ma don min na bilahi ala ŋunana ka ala minɛ o don ni ala yafara ma a ko e Mamadou dɔ cogo min na a ko ala walahi n ye n kun jan lawurusi la n mana kun jan fan o fan n y'i tɔgɔ ye fan o fan
meni cheba mtoko farali toko ala nya do ebe toko farali toko ka o ti toko gansa ibolo ako wala ni Mamadou kunte ne ala kunte jenda ne Mamadou kunte ne kunte aramada ne Mamadou kunte sangolo kunte dumakolo kunte fien kunte ji kunte bogo kunte saya kunte nyanama kunte fantaya kunte foi kunte ne kira kunte ako bo o kira kama billahi me yafi mabi o kama kuma ko suratu narea kira nga solleru abika gazige abika soro iga laini abore do ani ko di kira maka kira do an alache abado billahi abe kalaka kallaba kalela bokulla kalla qur'anela na ya barira ala be so abe jabi sabe kira bin alache nyoro fani ala dil chugo ni ma kira kala mai meda ma mo ko mala ma ko jigo whatsapp kon 00223 74 48 36 42 meda zawati bakini mo bala jigo whatsapp kon tratu nara na flo bara jigo whatsapp kon e bafima na flo bara ma mo kan taleru jigala ki kala mama be kan plala ki kala ni ga so bala la ki kala le sabadalu ki bonno la piu jigi ame bef 00223 74 48 36 42 c'est fleur 75 68 68 57 Mamadou Kouma 74 48 36 42 anga foli be belaji ga fa belaji ma assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ba fi man na foli bara mamuga ala ki kala belaji ga jigi 606 inshallah assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh